N'an bɔra an ka jamana kɔnɔna kibaruyaw la kɛrɛnkɛrɛnnen na an ka togodaw n'an ka duguw kɔnɔna na an bɛ taa Kulubakaw fɛ yen kunungo min ye conseil des ministres ye ale y'a ka laadala ɲɔgɔnye kɛ i n'a fɔ a bɛ kɛ cogo min na kɔrɔlen nin kalo in tile 10 n'o o ye juin kalo tile 10 ye kunu araba baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra jamanakuntigi Asimi ale ka yamaruya kɔnɔna na ministres ye baara minnu boloda u y'olu dɔw la sen kan sariya kisɛ minnu ni ɲɛbila sariya kisɛ minnu kan ka taa n'u ka baara kɛlen ni baara bolodalenw da donna nin kuma bɛɛ lajɛlen na min ye sariya kisɛw ka ko ta na sira fɛ sa ministre min bɛ yen ni ale bɛ jamana kɔnɔna kunnafonidiko kunna ani mara kama bɔli bɔlɔlɔ ka se ka se fa bɛɛ lajɛlen fɛ ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko bɔlɔlɔ siraw fanfɛla la bi u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min ni Mali yɛrɛ kun ye a laɲini san 2026 ka se san 2030 ma ni ale yɛrɛ kun sɛbɛnw ta sigira sen kan février kalo tile 25 san 2026 n'a bɛ fɔ ma sa ko plan stratégique de création d'agence yaasa ka se ka bɔlɔlɔ sira ale waleya cɛjugu kunbɛli baaraw kɛ ani k'an ka jamana kisi bɔlɔlɔ sira kasara juguw ma walasa o jɛkulu in kɔni ko o yamaruya kɛra sa ko ka o sigi sen kan jɛkulu in n'o ye agence nationale de la sécurité des systèmes informatiques ye ale ka baara bɛna kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ sa k'an bɛɛ lajɛlen kisi bɔlɔlɔ sanfɛla la maa minnu bɛ karabugana ŋunuŋunuw kɛ min ye an ka jamana kibaruya dicogo k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi bɔlɔlɔ sira fɛ jamana tɔgɔla sɛbɛnw k'olu bɛɛ lajɛlen na kɔlɔsi ka maaw kalan ka ɲɛfɔli kɛ u ye yaasa cogoya min na bɔlɔlɔ sira sanfɛla la sa lakana bɛ se ka kɛ cogo min na jamana yɛrɛ tɔgɔla min ye jɛkulu in kɔni ye sa a sigili yamaruyali minisiri min ye Alhamdu Agi Iliya nin ye sɛbɛn bɔra ale yɔrɔ jamana ɲɛmaaw y'a yira sa k'a fɔ k'u kɔni bɛ se ka baara o daminɛ conseil des ministres kɛnɛ kan min ye ministre ka baara bolodalen hukumu kɔnɔna na ministre min bɛ yen n'o ye ministre d'État ye jamana sɔrɔko ministre ale ko sa ko ale ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigɛ ka kɛ n'an ka jamana sariya kisɛw ye san 2027 san 2027 san 2029 ko min ye an ka jamana musaka ye sa sariya min bɛ sigi jamana musaka ko kunna u b'u yamaruya sa san caman musaka u k'olu labɛnniw kɛ ka min ye hakili jagabɔw kɛ k'a lajɛ jamana sɔrɔ bɛ cogo min na o la sariya kisɛ min kun sigira sen kan uti kalo tile 15 san 2025 o b'u yamaruya sa k'a jira k'a fɔ ko min ye an ka jamana sɔrɔ sariyaw ye yaasa ka se ka hakili jagabɔ kɛ san caman ka ɲɔgɔn fɛ o la sa olu ye hakili jagabɔ min kɛ o ye k'a jira sa k'a fɔ ko min ye Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma a n'a cɛlatigɛ sɛbɛn min na bɛ ka lawaleya nin waati la n'o ye san fala ye dɛ ne tɛ ka foyi faamuya aw ka Mali kura ɲɛtaa sira in na sɛbɛn in o dun kan k'a ɲɛfɔ maaw ye dɛ a bɛ sɛbɛn bɛɛ kɔnɔ bi bi na Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma o tɛ san 2040 ko ye 2060 ko san 40 ko an yɛrɛ minnu bɛ yan bi fɛn tɛ ka fɔ anw ka ɲɛtaa sira ko la fɔlɔ Mali kura ɲɛtaa sira sɛbɛn in fala u k'a ɲɛfɔ hali bi min bɛ se ka kɛ waati kunkurunna ka bɛn ni waati min ye an k'o dɔn min bɛ se ka kɛ ɲinan san kɔnɔ an k'o dɔn n'o tɛ k'a don sɛbɛnw na ten don o don an bɛ k'a kuma fɔ u ka ɲɛfɔli k'an y'a kɔnɔna ko la dɛ an k'an fana k'a ɲɛfɔ maaw ye u bɛ se k'a faamu cogo min n'o tɛ sɛbɛn foyi tɛ yen bi n'a sɛbɛnnen tɛ min na ko an bɛ ka wulikajɔ ni baara fɛn fɛn kɛ k'a bɛ tali kɛ Mali kura ɲɛtaa sira ka bɛn san 2063 ma nka cɛlatigɛ sɛbɛnnin dɔ b'a la fala ye min ye yiriwali kuntalajan ye ani cɛsirili ye k'o daminɛna san 2024 o bɛ kun fɔri san 2033 o y'a sɛbɛn kunkuru ye nka nin fila bɛɛ lajɛlen an na taa ɲini Baba fɛ sa colonel Baba fɛ a ka sɛbɛn in d'a ma an k'a kɔnɔna lajɛ min b'a kɔnɔ n'o tɛ président yɛrɛ y'a di o don a y'a jira diinɛjugu la nka est-ce que a y'a d'u ma a y'a jira o la de a ma d'u ma a y'a jira u la de ko sɛbɛn in ko baara kan ka kɛ n'a ye jamana kɔnɔna na an bɛna na sɛbɛn in ɲini fala ye ko sɛbɛn o bɛ jamana yamaruya fana min ye a ka san kɔnɔ musakaw k'olu kimɛli baaraw kɛ ka kɛ ni san nataw ye o la sa Aluseni Sanu ale hakili jagabɔ min kɛ sa o ye san 2027 san 2029 k'an ka musakaw kɔni k'u bɛna yɛlɛ kɛmɛ saradala 6 buruburu 5 n'o ye 6 ni tilancɛ ye ko min ye sɔrɔ bɛna taa yɛlɛ o sanfɛla la k'o ka fisa kosɛbɛ jateminɛw ni basigiw mana na kɛ an ka sɔrɔ ka jamana yɛrɛ ka tunɔkantunɔw fala ye olu bɛna yɛlɛ k'a daminɛ 14 na ka taa se fo min ye 14 ni buruburu 7 ye ka taa se san 2028 ma an bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ 15 la k'o la sa min ye fɛɛrɛ minnu sigira sen kan ka se ka musaka in sigi sen kan sefa wari miliyari 400
ani 382 ko musaka in bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn o de ma Mali wagande kɔnɔna na min kan ka ɲini a tɛ yen dɛ n'a fɔra loi de finance kɔrɔ tɛ ko musaka tun ne o kan ka ɲɛɲini ministre min bɛ yen muso k'a fɔ muso den ani du ko kunnafala ye ale conseil de ministre ladɔnniya sa ko min ye farafinna denmisɛnninw tɔgɔla don ta ko 34 na ko kan ka sigi sen kan juin kalo ale tile 16 min ye don ye sa k'a bɛna to denmisɛnw bɛ se ka ji sanuman sɔrɔ cogo min k'u t'u ka sigida sanumanw fana kɔnɔna na ko baara ɲinanta bɛna tali kɛ o la sa kibaruyaduw bɛna kɛ ɲɛfɔliw bɛna kɛ kalansenw bɛna sigi togodaw ni kafow kɔnɔna na min ye sanuya ani ji ɲɛnama bɛ se ka sɔrɔ cogo min sigida bɛ se ka lakana cogo min na baara bɛna tali kɛ nin na ni muso in sera ka nin kɛ fala ye nin ka ɲi dɛ parce que sanuya fɔlɔ o ye an yɛrɛ de ye n'an sera ka an ka denmisɛnninw sanuya tiɲɛna o ye ko ɲɛnama ye an bɛ dugawu kɛ a k'a cɛsiri nin ka se ka kɛ baara ɲɛnamaya a bolo minisiri min bɛ kunnafonidiko kunna n'o y'anw ka minisiri ye fala ye alihamudu agi iliya ni a ko ni ala sɔnna a ma bɔlɔlɔ sanfɛla dɔgɔkun min bɛ sigi an ka jamana kɔnɔ san o san ko tako 4 na o bɛna daminɛ juin kalo tile 29 ka taa kuncɛ juillet kalo tile 3 Bamakɔ kɔnɔna na yaasa wele bilalen don Burkina ale ni Niger ma olu ye jamana welelenw ye kɛrɛnkɛrɛnnen na ka na kɛnɛ in kan sa ɲɛfɔli bɛna kɛ maaw ye min ye jagokɛlaw ye maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ subahana mansin na hakili jagabɔkɛlaw olu bɛɛ lajɛlen bɛna na maa minnu fana bɛ yen n'olu b'a fɛ ka u sen don nin ko ninnu na fala ka se ka kalansen fana kɛ olu fana welelen don minnu ye ɲininiw kɛ n'u sera ka se sɔrɔ ka ɲininiw na olu bɛɛ lajɛlen welelen don kɛnɛ in kan Burkina ni Niger tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan Mali a ye Laginɛ fana wele fala ye Chadi o fana welela Senegali ani Ghana ninnu bɛɛ lajɛlen ko k'u bɛna ɲinan ta in na minisiri ko sa ko min ye kunnafonidilaw ye k'an k'an cɛsiri yaasa nin don ninnu bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ an ka gafew kɔnɔna na conseil de ministre min bɛ jamana ale kɔnɔna seko ni dɔnko kunna n'o ye Mamu Dafe ye ale y'a jira sa k'a fɔ ko min ye Sikasokaw fɛ ye festival di balafɔn n'o o ye bala ni tɔgɔla don ye tako 10 na ko bɛna taa sigi Sikaso baabu in bɛna sigi sa novembre kalo tile 5 ka taa bila tile 8 na festival di balafɔn triangle di balafɔn fala ye ale bɛ tali kɛ Mali Burkina ani Côte d'Ivoire la nka Laginɛ san o san bɛ wele yaasa ka se ka ɲɛnajɛ o ja Niger ka kɛ ni AES ko ye o fana sen bɛna ye ko in na balani yɛrɛ dɔɔnin tɛ balani kɔrɔ dɔɔnin don min ye balani fɔlɔw ka se ka ɲɔgɔn dan fana kɛ seko ni dɔnko k'o yiriwa ko o baara don minisiri min bɛ ni ale bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ye conseil de ministre ladɔnniya ko dengue bana ko a cayara ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan jamanakuntigi ko sa k'an ka tangalaw matarafa sabula min ye bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye an k'an cɛsiri kosɛbɛ yaasa min ye banaw ye olu kana an sɔrɔ an kɛnɛma ka to yaasa bɛ se ka jamana ale baara cogo min na min ye Bamako ye juin kalo tile 10 san 2026 secrétaire général du gouvernement Birama Kulibali chevalier de l'ordre national